Mali transition ɲɛma colonel Assimi Goïta, o taara Segu bi tarata donya in na, juin kalo tile 13. Kibaruya min sera ma, olu kɔni ye a yira k'a fɔ ko transition ɲɛma, ni o ye colonel Assimi Goïta ye, baara caman o hukumu kɔnɔna la, ale kɔni wulila ka se Segu marabolo kɔnɔna la. Transition ɲɛma, ale kɔni ka seli Segu, o kɔni kɛla nisɔndiyaba ye Segu ka bɛɛ lajɛlen ma, sabula maaw kɔni bɔra i n'a fɔ kɔnɔkulu ka taa jamana ɲɛmɔgɔ ka ale kunbɛn. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko colonel Assimi Goïta, ale kɔni ka nin baara ninnu kɔni bɛ tali kɛ Comatex o dayɛlɛnni, ale ni Segu ni Dioro o sira dilanni, ko wa fɛnɛ ka taa se baara wɛrɛw fɛnɛ ma. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Comatex, ni o yɛrɛ kɔni kun ye Mali finigila usine dɔ ye, o kɔni kun datugulen don kabini san caman. Assimi ale kɔni takun jɔnjɔnba dɔ ye o ye, walasa cogoya min na a bɛ se ka yen dayɛlɛnni baaraw kɛ. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Comatex ale kɔni dayɛlɛnni min bɛna kɛ nin ye, k'o bɛna kɛ sababu ye maliden 1500 ɲɔgɔnna, olu kɔni bɛna bolominɛ yɔrɔ sɔrɔ. Comatex ale dayɛlɛnni baaraw kɔfɛ, Segu ale ni Dioro ni bɛɛ lajɛlen kɔni b'a dɔn ko o sira kɔni ma ɲi nɔ. O baara daminɛ, colonel Assimi Goïta a kɔni bɛna taa o fɛnɛ kɛ. O waleya min kɔni filɛ nin ye, o kɔni diyara Diorokaw kɔni kosɛbɛ. Dioro maire, ni o ye Abdoulaye Dolo ye, o kɔni ye bonyamasegin kɔni kɛ ni ka tila ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɔni kɛ ka ɲɛsin colonel Assimi Goïta ma, ko wa nin sira min dilantɔla filɛ nin ye, ko o bɛna kɛ sababu ye olu kɔni ka dugu o bɛ taa ɲɛ kosɛbɛ. Ko wa o yɛrɛ fɛnɛ kɔfɛ, ko Dioro ko nin kɔni bɛ kɛ o tigɛlen kɔni ka bɔ dugu tɔw la, sabula ko sira o kɔni tɛna janya mɔgɔw ɲɛkɔrɔ nin kɔfɛ. Ko wa o yɛrɛ fɛnɛ kɔfɛ, hakilina min kɔni bɛ yen nɔ, ni o kɔni dabɔlen don walasa ka se ka kɔngɔ kɛlɛ ka bɔ Mali jamana kɔnɔna la, ko colonel Assimi Goïta, ni o ye plan national de réponse à l'insécurité alimentaire san 2023 kɔni ta, ko a bɛna o ɲɛbila baaraw yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɛ. Ko o waleya in kɔni dabɔlen don maliden minnu kɔni bɛ yen nɔ, ni u kɔni bɛ situation gɛlɛmanw kɔnɔna la, ko ka se ka dɛmɛ don olu ma. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko transition ɲɛma nin kɔni ye ale kɔni ka dugutaga naaninan de ye Mali jamana kɔnɔna la, sabula a fɔlɔ o kɔni kɛla Kucala, filanan o kɛra Kayi, sabanan o yɛrɛ kɔni kɛla Nioro du Sahel. Segu maire Nuhun Jara, o ye a yɛrɛ k'a fɔ ko Comatex dayɛlɛnni kura ye, ko o kɔni bɛna kɛ sababu ɲuman ye olu ma, ko sabula ko a bɛ waati jan bɔ ko dutigi caman kɔni kun ka baara tiɲɛnen don, ko maa caman kɔni tun bɛ gɛlɛya kɔnɔna la, ko nin kɔni bɛna kɛ sababu ye walasa cogoya min na olu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ se ka u tɛgɛminɛ yɔrɔ sɔrɔ ni ka se ka u dahirimɛ sɔrɔ u yɛrɛ ye. Ko wa o waati kelen, o yɛrɛ bɛna kɛ sababu ye fɛnɛ ni Segu marabolo o yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ taa ɲɛ. An balimaw, ni kibaruya ni tun b'an bolo ka da tulo kan, a ni ce aw ka kulomajɔ la. Aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ.